Burkina Faso ka flancɛ fanga ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ale ye bololabaarakɛlaw ka fogoba yɛlɛ an min wele ko CIAO Salon International de l'Artisanat de Ouagadougou. Feerelikɛlaw, bayɛlɛmalikɛlaw ani bololabaarakɛlaw olu maa ɲɔgɔnna 612 ye tari kɛ guwata minnu bilara nin fogo nin kɔnɔ. Sanba Kabere nana ni yiri mɔgɔninw le kana se ka o jɛnsɛn kɛnɛ kan ka to ka o feere. Ne nana ɲina CIAO ra ni yiri mɔgɔninw ye tasaw b'a ra dumuni min kɛ tasa mun kɔnɔ statuettes b'a ra mɔgɔ bɛ se ka min kɛ k'a ka fɛnw décorer ale ni fɛn caman b'a ra tulonkɛminɛnw b'a ra balafɔnw jele a ɲɔgɔnna ka ca. Minisiri min bɛ bololabaarakɛlaw ani jagokɛlaw ka kow kunna ale ko fɛn bɛɛ bilara sen kan yaasa ka se ka nin yɔrɔ nin lankandaya. An ka Serge Poda ka ɲɛfɔliw lamɛn. Fɔlɔ tuma na donda kelen o donda fila kun don mais bi lon na donda 26 bɛɛ lo kɛra pour que mɔgɔw kana na to kɛnɛma ka lɔ ka mɛn et puis o dusu ka guwan. O ye premièrement ye sécurité fan fɛ n'a ye fleur kɛ caméraw ka ca yɔrɔ bɛɛ la peut-être a t'o yira mais mɔgɔw sigilen don yɔrɔ dɔw b'a yira fɛn minnu bɛɛ kɛra cour kɔnɔ yan n'a ye fleur kɛ olu fana na olu bɛɛ kɛra. CIAO ɲɛma Dramane Tu ale y'a walawala an ye fɛn minnu bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ nin kɛnɛba nin kan an k'ale ka ɲɛfɔli fana lamɛn. Fɛn caman bɛ yen min bolola baarakɛlaw ka lɔnniya fɛnw ye maa bɛ se ka fɛn min san a cayani o ye an ka coton an ka kɔrni a ka yɛlɛmacogo k'a kɛ fani min an b'a wele faso danfani a filanan mɔgɔw ye dumuniw yɛlɛma ka se ka fanga don an ka cultivateur paysan ka baara la ka se ka an ka sumanw ta k'aw yɛlɛma ka baraka don a la ka nafa don a la pour que ni an y'a dun an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ et puis an ka se ka taga feere yɔrɔ wɛrɛ dɔw fana bɛ yen ka taga min bɛ yiriw ta k'aw yɛlɛma k'a kɛ sigiyɔrɔ ye biro ye k'a yira k'a fɔ ko an ka dugu kɔnɔ an bɛ se k'an ka hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ an tɛ taga fɛn san jamana wɛrɛ k'an ka wari to kɛnɛma. CIAO tako 16nan dayɛlɛla dɔgɔkun kelen kɔnɔ feerekɛlaw bɛna se ka yaala ka se k'a to olu ka minɛnw feere o tɛmɛnin kɔ minnu fɛnɛ nana u ka minɛnw yira n'an ko créateurs olu bɛna se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'a lɔn min kɛra bololabaarakɛla ŋana ye. Nin tun ye Kariya Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou Burkina Faso.